Isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Isafo cheola chemine che befo muri. Bama famine donane dari la cheola chemine che befo muri. Wasolonja ne dari la cheola chemine che befo muri. Siga somine donane dari la cheola chemine che befo muri. Barasi jano donane dari la cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo Allah cheola chemine che befo muri. Siga somine donane dari la ngujugu be bulilinya befo muri. Wasolomine donane dari la muri be bulilinya befo muri. Wallahi cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Allah cheola chemine che befo muri. Siga somine donane dari la muri be bulilinya befo muri. Sebo janjo donane dari la cheola chemine che befo muri. Bama komine dari la sanje befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Isafo Allah cheola chemine che befo muri. Siga soja nyoni dari la cheola chemine che befo muri. Wasolomine donane dari la cheola chemine che befo muri. Bama komine donane dari la cheola chemine che befo muri. Munibe isafo wallahi cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Isafo Allah cheola chemine che befo muri. Koni bakari ba Allah cheola chemine che befo muri. Koma ba malo donane dari la cheola chemine che befo muri. Koni bakari donane dari la cheola chemine che befo muri. Wasolomine dari la cheola chemine che befo muri. Mi befo Allah cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Allah cheola chemine che befo muri. Bama ko janjo doni dari la cheola chemine che befo muri. Farasi taga donane cheola chemine che befo muri. Koni be igade ko cheola chemine che befo muri. Koni bakari donane dari la cheola chemine che befo muri. Porodi malo donane dari la cheola chemine che befo muri. Messi kala donane dari la jugube maloniye befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Me isafo Allah cheola chemine che befo muri. Bama komine donane dari la cheola chemine che befo muri. Bama komine donane dari la cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Munibe isafo befo muri cheola chemine che befo muri. Me isafo Allah cheola
la cɛminɛ cɛ. A bɛ fɔ mori. kuranɛ dɔnniba don bɛɛ fɔ mori cɛw la cɛminɛ cɛ. A bɛ fɔ mori. koliba kari don na ni dari la dɛ cɛw la cɛminɛ cɛ. A bɛ fɔ mori. kɔmɔba malo don na ni dari la dɛ cɛw la cɛminɛ cɛ. A bɛ fɔ mori. bamakɔ minɛ don na ni dari la dɛ cɛw la cɛminɛ cɛ. A bɛ fɔ mori. ko ne bɛ isa fo bɛɛ fɔ mori cɛw la cɛminɛ cɛ bɛɛ fɔ mori. O de bɛ Isa fo bɛɛ fɔ mori cɛw la cɛminɛ cɛ. bɛ isa fo Ala cɛw la cɛminɛ cɛ. a bɛ fɔ mori. sikaso minɛ don na ni dari la dɛ cɛw la cɛminɛ cɛ. A bɛ fɔ mori. wasolo minɛ don na ni dari la dɛ cɛw la cɛminɛ cɛ. A bɛ fɔ mori. ko ne bɛ isa fo bɛɛ fɔ mori cɛw la cɛminɛ cɛ bɛɛ fɔ mori. O de bɛ Isa fo bɛɛ fɔ mori cɛw la cɛminɛ cɛ bɛɛ fɔ mori. cɛw la cɛminɛ cɛ. A bɛ fɔ mori. cɛw la cɛminɛ cɛ. A bɛ fɔ mori. bɛ isa fo Ala cɛw la cɛminɛ cɛ. a bɛ fɔ mori. ko ne bɛ isa fo bɛɛ fɔ mori cɛw la cɛminɛ cɛ bɛɛ fɔ mori. O de bɛ Isa fo bɛɛ fɔ mori cɛw la cɛminɛ cɛ bɛɛ fɔ mori. Ala Di karamɔgɔ bɛɛ fɔ grand prêcheur international El Hadji Issa Sakɔ di karamɔgɔ bɛɛ fɔ grand prêcheur international Baseku Sakɔ den El Hadji Issa Sakɔ grand prêcheur international El Hadji Issa Sakɔ karamɔgɔkɛ min ye Nabila Musa ka Tureta kalan kodɔn El Hadji Issa Sakɔ Baseku Sakɔ den ani Bahawa Berete den karamɔgɔkɛ min ye Nabila Dawuda ka Zabura kalan k'o dɔn El Hadji Issa Sakɔ karamɔgɔ bɛɛ fɔ grand prêcheur international Baseku Sakɔ den ani Bahawa Berete den karamɔgɔkɛ min ye Nabila Isa ka Linjana kalan k'o dɔn k'o dɔnna kari El Hadji Issa Sakɔ di karamɔgɔ bɛɛ fɔ grand prêcheur international Baseku Sakɔ den Bahawa Berete den karamɔgɔkɛ min ye Muhamadu ya Rasululahi ka alikuranɛ kalan Ijibu 60 min bɛ alikuranɛ kɔnɔ aya 6,666 min b'a kɔnɔ ani sigilu 11 min bɛ alikuranɛ kɔnɔna na karamɔgɔkɛ min ye o dɔn ni ka wuli k'i jɔ Mali kɔnɔna kɔni ko tɛ o bila El Hadji Issa Sakɔ karamɔgɔ bɛɛ fɔ grand prêcheur international wele bilala wajulikɛla min ma n'a taara wajuli kɛ Faransi Mbugana somɔgɔw ɲɛna o ti ji sama bɔ nkalontigɛla ko a seere bɛ ba kɔ a video kasɛti bɛ Mali seleke 4 bɛɛ lajɛlen la karamɔgɔ kelen min don El Hadji Issa Sakɔ karamɔgɔ bɛɛ fɔ grand prêcheur international El Hadji Issa Sakɔ kiraw ni nabi ɲumanw tiɲɛ saba grand prêcheur international ka taa Makan ni ka taa Badara Aliyu ladege diinɛ hukumu kɔnɔna na o sababu kɛ Badara Aliyu bi don diinɛ na don min a ko Muhamadu ya Rasululahi ma k'a ka bɔ Makan duguti kan ni ka diinɛ ɲɛfɔ Ala ka kuma lase El Hadji Issa Sakɔ den Sakɔ karamɔgɔ bɛɛ fɔ Baseku Sakɔ den ni an Bahawa Berete den a taalen kɔ Makan a y'i jɔ Mina kɛnɛ kan ni ka wajuli kɛ arabu ani farafin américain ani kulobilen ni chinois ni Japon mɔgɔ ma bɛ Makan a tɔ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔsi bila karamɔgɔkɛ min ye El Hadji Issa Sakɔ karamɔgɔ bɛɛ fɔ grand prêcheur international ne m'a fɔ e ɲɛna n ko misiriman ka kɔfilɛ ɲɛfilɛ o ye laada ye ɲɔnɛ fa bɛɛ lajɛlen ye dibi ye ale ɲɛkɔrɔ o de la ko jɔnni kunnandi e ka kurusi jalabi tigɛ ka bɛn ɲamasun kɔrɔla ma wa tulo kunnandi o bɛ kunnadiya tunu kɔngɔ kan mɛn El Hadji Issa Sakɔ karamɔgɔ bɛɛ fɔ grand prêcheur international Mali territoire kɔni ko tɛ o bila ko kobakɛ de bɛ maa fadenkɛ ɲɛ bɔ i la wa koba tɛ mɛn ka kɛ n'a ye kɛko kelen min kɛ an bɛ diɲɛ wuli kɛ an bɛ segin a kan k'a lakali o sababu kɛ tɔn wɛrɛ tɛ cɛbakɔrɔ baara sɛbɛn kɛ kɔ El Hadji Issa Sakɔ Sakɔ den Sakɔ Baseku Sakɔ den ani Bahawa Berete den Segɔkɔ fɛ yen nɔ ka jɛnɛya ɲɛfɔ jɛnɛya kuma a wajuli kelen k'a kɛ fo ka taa se yɔrɔ dɔ la wajuli bannen kɔ kamalenkɔrɔ dɔ taara yɛrɛ di El Hadji Issa Sakɔ ma k'a ka sariya gɔɲɛ ɲɛ 100 kɛ ale la o kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna o bɛ lakali bɔ yanni diɲɛ wuli cɛ. Auzu billahi mina shaitan rajim. Naam. ayiwa ala k'an ni silamɛw bɛ sababa ma. Amin. ni ala ka diɲɛ ye bisimilahi rahmani rahim an ye kalan daminɛ ni ala tɔgɔ barikama ye ka sɔli Aminata den kan ka sɔli Abulayi den kan. an yɛrɛw bɛ studio kɔnɔ yan su in na. belebele. professeur tɛmɛni walanda ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم a ko an ye tanga ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ shetane ma. Naam. min farala kerunen don
Sako. Namu. Bismillahirrahmanirrahim. Akwanya kala damna na ala toga barka mai. Ala nye ina dla ka chaya. Kala rahina kerengere. Anya kala damna ala toga barka mai. Afamuna wa. Afamuna. Mais voilà, c'est très intéressant. Bismillah, kwanya dana na ala to barka mai. Rahmanu ala me giye hina la ka chaya. Nam kadar islam uma kadar kafir uma. Kadar magota ala la uma. Wallahi abi fa giye hina de makon rahmanu giye hina loko ledu. Wala na kadiye shi na biye juma shi. Ibi shi ala kotala. Shi na ala be miliyari chama dima. A chama nga rahimi la raina kerangara na alafe. Befa sendola. Nam. Beba sendola. Nyewa juli kalenda fara ne fondlo kara. O be sendola. Ne faye alimaniye. O be sendola. Ne shiewa kelenge naka. O be sendola harahinana. Dangoroba de wala. Nene au alaka anzenye la harahinana. Amen. Namu. Chers musulmans. Ambale maslameu. Aujourd'hui, le 12 juin 2008, Sigatola. dans le studio de la radio Kaira, Sigatola. vous êtes avec le grand prêcheur international, El Hajj Issa Sako, dit Karamowa Befo, fils de Basekou Sako. Nam. Petit-fils de Soyasina Berti, l'élève de Abou Bakar Cham, et le fondateur de la grande et prestigieuse association dénommée le bonheur éternel, Saadatou El Abadiyatu. Sigato la dera Abalmaka Mangado. Nam Basekou Sako de. Ani Soyasina Berti mode. Ani sego mondere bagarte maka kalande. Alhaji Issa Sako di Karamogo Befo. Grand prêcheur international. Anaga jamiyatu Saadatul Abadiya. No ye kunandia bada toy. O wajili kala karaki mangadu. Ka wajili ke faransa na. Ka taradi bamananga na. Amma folo de yanga ne association ye malikona ya. Jamiyatu Saadatul Abadiya. Ba sai gude wala. Ne ma me ya ke ongo fe ongo kalande do. So za bo me fali fa dende. Ai tafe. Oui, chers musulmans, les thèmes d'aujourd'hui sont très importants. Akwanga biwalanga nafaka boko sebe. Na ya konva manasi joma. Sako! Ta yoro ukacha. Wallahi yoro fana kaja. Neche! Afara juma shu chama katoka bofo senungo fe banangoro. Kana sijola awati do abe madeku. Juma shu dunye bato shuyi. Bato chama meke juma shu. Shu bekabo ngabolo fa be juma shu taka. Bele. Ode ala chama otitoka nyi. Abetoka ke kashetu ye. Namu. Namu. Qui sont la crise alimentaire. Ako baloko gele mbe malikona tleflaina. Nam anda bisa mapia. Bele. Afamuna. Nimununga arajo volume be na aya bla de la. Nimunun tabe de la aya bla turala. Nimunun tabe turala aya bla katila. Mine niveau biguma shina le 12. Ah? Nam slame nyuma. Ani kafir ni nafiri. Beka me. Bele. Nagatika. Wala. Hale kulubaka wa ay arajo daele. Bebe ni rasara wajulena. Wallahi ma ni dunga taunda wajulila. Aïe, mais il y a à l'état moi de barak. Moi je dis la vérité. Moi je m'en fous. Puisque je ne mange pas chez quelqu'un. Je mange chez moi-même. Mais il y a à l'état moi de barak. Mais il y a à l'état moi de barak.
n'a bɛn'i ma i kunna diyara sako n'a ma bɛn i ma a ka dɔ bɔ i si la Cɛkɔrɔba de. an tɛ waajuli kɛ ka yafa deli maa si fɛ Ayi. an ma don maa si gasi la an tɛ don maa si gasi la bɛɛ jogo tolilen donna i yɛrɛ gasi la Sako. gasi de bɛ maa yɛrɛ la ala ka diinɛ sira kan wa Ayi. i ni ko min bɛ ɲɔgɔn na o de ye gasi ye kɔnɔboli min b'i la dɛ o de ye gasi ye Wallahi. gasi tɛ maa na ala ka diinɛ sira kan Allah. taa fɛ La foi chez les musulmans. a ko bi wari bɛ kun fɔ la baloko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ naam kɛrɛnkɛrɛnlen ma mali nka n'an bɔra an b'an ko farafinna ni ne bɛ kuma dɔrɔn ne bɛ to k'a fɔ mali ani farafinna sabu an ka waajulu kasɛtiw ye international de ye naam diɲɛ bɛɛ de b'a lamɛn Wallahi. a faamuna A faamuna. ko walanda b'o kɔ fɔlɔ ko n'an bɔra ye ani silamɛw ka limaniya silamɛ kan ka kɛ limaniya maa ye ko an da bɛ so ma k'o ye terme filanan ye oui Et enfin, le problème des mendiants. a ko garibuw fana ka kuma b'an bolo k'a fɔ dɛ gouvernement bɛ ka sariya modèle min ta naam k'o b'a fɛ garibuw ka sira dabila pewu an b'o fana bara ci k'a filenkolo fili ji la Belebele. n'a ka kan u k'a bila an b'a fɔ n'u yɛrɛ man k'a bila an b'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ piyan panbarapa Awala. ɛrɛ bi walanda c'est très très intéressant Wallahi. walanda kura don an da ma se nin ma fɔlɔ kayira antini kaya Ayi. nka waajulu tɛ ziiri ye waajulu tɛ baro ye masiba min bɛ yen tuma min n'a fɔra a ka dabila fo waajulikɛlaw ka waajulu ɲɛsin o ma o de bɛ diinɛ taa ɲɛfɛ Wallahi. o de bɛ jamana bɔ nɔgɔ la naamu قال الله تعالى في كتابه العزيز. a ko ala subhanahu wa ta'ala ko a ka kuranɛ belebeleba de la naamu t'a fɛ ويل للمطففين. baloko gɛlɛya ye ko ba ye dɛ commerçant minnu ka baara ye sanni feere ye naam kɛrɛnkɛrɛnli ma sumanikɛla bɛɛ ko don Awala. pétrole feerelaw a b'a la isansiɛntigiw a b'a la Fa caman ye. nafɛn feerelaw a b'a la aw minnu bɛ jalaburuw kɛ loriyebulu ye a b'a la ɲɔ feerelaw a b'a la malo feerelaw a b'a la kaba feerelaw a b'a la Awala. a tɔ dafa dɛ الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون t'a fɛ وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون t'o la ليوم عزيز. عظيم. صدق الله العظيم. ko maa o maa ka baara ye peeseli ye naam ala ko peeselikɛla bɛɛ jaanɛmɛden kirikiri sako ala ye bɔmɛdɛmɛ kɛ a ma peeseli bɔla peeseli la a ma maa bɔ maa la dɛ Awala. nka ala tilala ka na dɔw fɔ k'u sen bɔ a la k'olu tɛ jaanɛmɛ kɔnɔ Wallahi. ɔ n bɛna olu fɔ aw ye Cɛkɔrɔba de. Awala. ala ko fa wɛlin a ko jaanɛmɛ bɔnɛkisɛ bilen naam ani jaanɛmɛ wayilu sako k'o bɛ sumalikɛla bɛɛ ye Wallahi. sumanikɛla minnu n'u bɛ sanni kɛ u b'a fɔ ko kɔrɔ kilo dafalen don natabadenya fɛ Wallahi. nka n'u yɛrɛ k'u b'a feere population ma naam u b'a nagasi k'a feere O b'a kɛ. dɔw bɛ ala minɛ ka paani minɛ k'a da walo a ti fa ayi aw yaala ka don bamakɔ sugu bɛɛ kɔnɔ u bɛ malo bɔrɛ feere ko 100 kilo don min b'a dɔw jɛ a bɛ kilo 20 bɔ Ne tɛ matini fɔ ye. ne de bɛ nin fɔ panbara pa a faamuna A faamuna. malo bɔrɛ bɛ feere ma ko 100 kilo ka 100 kilo wari minɛ k'a sɔrɔ min b'a jɛ a bɛ 20 kilo bɔ Wallahi. o malo feerelaw bɛɛ jaanɛmɛ kɔnɔ fa bɔgɔbɔgɔ gouvernement baarakɛla min b'a kalama o bɛ ka kilo tigɛ k'a feere aw ko a ka baara ye commerce kɔlɔsili ye
ama kuma ka abeja nene kono wajiri kala mun bo kala ma masanga kuma ka ubeja abeja ne meden kirkiri ha bele dangoro bade wala nyo kilo ti dafa ka fere ay malo kilo ti dafa ka fere koko kilo ti dafa ka fere fere fe sita to yalla wallahi nganu ba fe ka san ebolo nam ba ko kora kilo seledo ba fo nganu yere ku ba fere ba tike sheria be sonema ay hali sima mi fere ko sangani do atabo ay sheria be sonema chigoti fiu fo wajuli kala udaka senindema ha bele na mutafe professeur kuma fata ukacha Chers musulmans, ambali maslano namu il y a 3 principaux plaisirs en ce monde de Siba. akoko sababe odaka didi gnye ko beye nam gnye ko dumani lege ko sabado wala kilo ma jonne te ta me wajuli kala da dangoro bade wala gnye ko duma minga dina be ko saba oui Le premièrement, a fala l'alimentation. ako balo gnye ko dumani lege fala ya wallahi dumani do sako ma take wajili kala karakiye ni kono bara gerende ma take alimaniye ni kono bara gerende nam ma take famaye ma take ministriye moga take presidanye moga take dibiteye ni kono bara gerenete dumuni de kadi febe wallahi jinya ko duma folo dumuni do ala ka balo no ya islamu amin afamuna sabu hal ni ya mi nyona jene ya kala badende kono bara gerene do ni yetle wolo blanga ma dumene kay ma jimi hal ni daga bana muso jiri la afale tlole maga mamba ne hakili la ni konga rabi la kalati wuli ay abe wuli fiu salamu ala ma guna di amin konga ko jugu yede billahi lazi la ilaha illa huwa konga ko jugu ngani ndasira ni nyoro mamma konga ko wala ndabla da islamu waju nam obeto ka fogo chechama mbe ko ati chela chinyete nam ne de bo fay kayra antini ka shina dangoro bade wala muso abaka yala ka chechama to ka chinye ko ati chela chinyete e ba sababu yaddo ay muso juguni muso tere jugu muso dakala ja nam o chaman de baka chawba chela bi wallahi muso sin nomini bele famuna sharia koni sosi daba musola iki labbe ki gafe mugu silandi kama koro ki ga gongo mugu wusu yaro ne muso korola ka se degere dama parfaita ka sa tige blef ay gongo mugu afamuna okma kwani ko nege ta kele ka ko nege duala nam ndo wala nda kono da meki wajudi mu meka chawbo chela wala na fara sosi dama se muso ma ko ebita addo muso ka kuma mi obite enyinenga kole kuye uniforme ko me voix nam obi ka chogodi ha ala donguma ni ka birifini jeni iba no ya sore kala wuri ledo ifare mi singa date buga wala bele de baka checha mambo chela muso ka dawati nyini ngali bade nga sabara ko kera chogodi nga uniforme ko kera chogodi nam nga pari wale ko kera chogodi o de baka checha mambo chela manyaki wallahi bele sabu ko inti wuli fiyo ni hakil la matike kalo do wachi nyadu wallahi ale fende jatike fede ay ali dakongo kama abo abidati dure ma ala ma guna diera amin ko jinye ko dumani lege ko saba ko folo dumini oui Deuxièmement, ako jinye ko dumani flana mbe fande nya ko inde kaka nyefaye ani balo ko geleya wala da konvolo bodeka nam wajudu de bitoka dondo nyo angono ako jinye ko dumani flana oui le sommeil. ako sunoko itajo ko sunoko kadi bada fala ka tigeda ni yetle saba ka ti suna ni nyede ye ba fo wara nyede wallahi suna kadi de na dama de dumene ka ki fete ya kile be jige fe mena sunoko do sako sunoko de nye ko dumani flanae oui Troisièmement, ako nye ko dumani sabana oui le rapport sexuel. ako e ka fanya kwa yayi
ala ka nɔgɔya n ye Amin. ala ka n'an bɔ a la Amin. cɛ o cɛ n'i bɔra cɛya la a bɛ komi maa min ye dumuni tobi k'a caya k'a diya Naam. nka i ma kɔgɔ k'a la ala ka n'an bɔ cɛya la Amin. hali n'i ye musow ka samara ci guando ye du kɛnɛ na kuma bɛɛ dutigi kumatɔ kɛrɛfɛ ko n bɔrɔ tɔ tɛ dutigi ka kulisi la Sako. ala ka n'an bɔ cɛya la Amin. labanko ɲuman ala k'a d'an ma Amin. labanko jugu ala k'an kisi a la Amin. sɔli ala muhamadu Wasalim. oui Chers musulmans, an balima silamɛw la crise alimentaire naît la famine. a ko kuma na baloko gɛlɛya o de bɛna ni kɔngɔ ye dɛ Wallahi. salamu ala k'an kisi kɔngɔ ma Amin. wallahi du bɛ bamakɔ bi mali kɔnɔ yan Ah. du bɛ bamakɔ yan du bɛ mali kɔnɔ dumuni tɛ tobi 3 fois ye fiyewu Sako. ala ni gɛlɛya fɛ Wallahi. e malo bɔrɛ 7,000 o malo bɛ taa dumi Belebele wala. gouvernement baarakɛla jumɛn b'a fɛ yan k'i bɛ se k'o malo bɔrɛ san ka i ka famille balo n'a ye n'i tɛ suyɛni kɛ yɔrɔ dɔ la tun ka suma yan Naam. o bɛ kɛ cogo di malo bɔrɛ 7,000 ɲɔ bɔrɛ 4,000 silamɛw ala ka hɛrɛ k'an ka jamana ye Amin. o ko an ka dugawu kɛ jiko la n ko n den da kɛ a ye kuma in mɛn dɛ an m'a fɔ jiko dugawu ma ɲi dɛ nka anw tɛ dugawu kɛ jiko la Naam. an bɛ dugawu kɛ fɛn min na ala ka baloko nɔgɔya silamɛ jamana bɛɛ la an mako tɛ jiko dugawu la sango ji nana suma ma sɔrɔ jiko ye dalu ye Ayi. n'a ko jiko ji nana ya sango fo ka mɔgɔw ka so bɛɛ halaki bila Naam. ka dugukolo yɛrɛ fa bɛɛ meleke ni ji ye kɔngɔ bɛ ɲini ka bɛɛ fa ɲina jiko ye perewu ye wa Ayi. n ka kuma laɲini y'o ye mɛ n m'a fɔ jiko dugawu ye haramu ye dɛ Naam. adamadenw da ka sɔrɔ a fiɲɛ bɔ yɔrɔ ka jan ko laaji ko arajo la ko jiko dugawu ye haramu ye Naam. o ma bɔ n da dɛ Ayi. sabu fɛn o fɛn sɛbɛn dɛ anw da tɛ s'a ma ɲɛngo denkɛ mana maa o maa bila o waajilu mɔdeli la i tɛ sa abada i dabara ye min fɔ i bɛ tila ka segin k'a bɛɛ tiɲɛ Naam. ala m'an kisira a ma Amin. anw b'a fɛ ka sɛbɛnnen de lakale fɛn min ma sɛbɛn ni tindi ma k'a kuma kan an tɛ tin d'a kan o kuma anw bɛ dugawu kɛ fɛn min na o tɛ mali jiko ye dɛ anw bɛ dugawu kɛ kɔngɔ banni ko de la ani suma sɔrɔli la n'ala bɛ se ka samiyɛji diya anw na k'a sɔrɔ hali ji ma na ala ka balo sɔrɔ ten Amin. hali ni balo bɛ se ka sɔrɔ k'a sɔrɔ kaba ma fin ala k'a kɛ ten Amin. ne de y'a fɔ nin émission in na n ka arajo kayira la yan diɲɛ bɛɛ tulo b'a la a kasɛti bɛ bɛɛ bolo ko jamanakuntigi avion damadɔw nana mali la yan k'u bɛna to ka sanji lana Naam. ne de y'a fɔ n ka kasɛti la a bɛ diɲɛ bɛɛ bolo n ko ala ka da an ka samiyɛ sanji na bila ka avion makɔnɔ n ko ala ka na an ka sanji na bila ka muguci makɔnɔ fiyewu Wallahi da yafo. muguci tɛ jamana kɔnɔ hɛrɛ ye Naam. o tuma avion nana n'o mito mɔgɔw ka avion ye mito mɔgɔw a tulo b'a la mito avion b'a bolo kɔngɔ bɛ ne ka maliyɛnw fa avion ko tɛ perewu ye jiko la dɛ Wala wala. silamɛw ala m'an kunna diya Amin. k'a fɛ Chers an musulmans, balima silamɛw la famine détruit la foi. a ko wa kɔngɔ de bɛ maa ka limaniya tiɲɛ maɲaki Naam. maa tɛ kɛ maa ba ye n'i sen di yɛrɛ kɔrɔ Ayi. n'i y'a mɛn dutigi o dutigi b'a fɔ n denmusow tɛ bɔ musow tɛ bɔ ka jagokɛw tɛ yaala i bɛ s'u de don ne kɔrɔ mɔgɔw tilenna u ma dumuni kɛ u sira u ma dumuni kɛ dugu jɛra kafe ma juru la u bɛ bɔ piyan Wallahi o bɛ bɔ. hali n'u b'o jahanama dɔw kan u bɛ bɔ o tuma kɔngɔ a bɛ limaniya bɔsi maa la dɛ Pele. n'i y'a min ɲɔgɔnna mɔri tɛ k'i ye wurudikɛla baden ye kɔlɔsi baden b'i bolo i kɔnɔbara gerennen don A gerene do. silamɛw ala k'an kisi kɔngɔ ma Amin. an ka jamana mali ani silamɛ jamana bɛɛ ala ka hɛrɛ siwura an kan Amin. ala ka balo ɲɛ ni balo ɲɛna balo dunsi ala k'a d'a ma ni lafiya ye Amin. a ko ne ko kɔngɔ bɛ limaniya bɔsi maa na naamu t'a fɛ professeur Et elle met fin à toute une lutte. a ko kɔngɔ yɛrɛ bɛ kɛlɛ tiɲɛ maɲaki Naam. i y'a mɛn kɛlɛkɛlaw taara kɛlɛ la u kɔnɔbara gerennen don maa tigɛ waliyu ye n'i ka jama balo t'i bolo ne mɔgɔw tilenna u ma dumuni kɛ ka si u ma dumuni kɛ maa ɲumanya bɛ tiɲɛ ala k'an zan yɛrɛ kɔrɔ Amin. a faamuna wa A faamuna. a ko o tuma kɔngɔ bɛ kɛlɛ tiɲɛ i bɛ kɛlɛ mɔdɛli o mɔdɛli la k'i b'a fɛ k'a kɛ ni kɔngɔ nana a b'i dɛsɛ kɛlɛ la
ala k'an ka jamana kisi kɔngɔ ma. Amen. An k'a teliya. Oui. C'est pourquoi les penseurs disent, O de kama kodɔnnaw y'a fɔ. Oui. parmi les activités d'économie, le commerce et l'agriculture sont les meilleurs. Baara fila bɛ dugukolo sanfɛ. Naam. Barika de b'o baara fila la ni baara bɛɛ ye. A fɔlɔ-fɔlɔ. Jago. An ka kira Muhamadu ye jago kɛ a n'a furumuso Kadijata. Wallahi. A filanan ani sɛnɛ. Ya an fa Adama ye sɛnɛ kɛ a n'a muso Hawa. An ka kira Muhamadu ye jago kɛ a n'a furumuso Kadijata. Barika de bɛ nin baara fila la ni dugukolo baara bɛɛ ye. Sako baara si tɛ diɲɛ bɛɛ. Barika bɛ baara fila min na ka tɛmɛ jago kɛli kan ani sɛnɛ. Nka maa o maa ye sɛnɛkɛla fiɲɛ ya Ala b'i basa pɛrɛ jahanɛmɛ na. Sako jamana gouvernement a y'a hakili to dugukolo ko la dɛ. Dugukolo ko mankan maɲi dɛ. Dugukolo ko mankan maɲi dɛ. A walawala. Dugukolo tɛ maa ta ye, dugukolo ye Ala ta ye. Ala de bɛ dugukolo tiɲɛ ta. Ni étage baden ninnu jɔlen kɔfɛ ani nin y'a faamu. Naam. Nin palon baden ninnu jɔlen kɔfɛ dugukolo sanfɛ. Walawala. Ala de bɛna dugukolo tiɲɛ ta. Sako gouvernement mɔgɔw a ye yɔrɔ ci ko nɛmɛ-nɛmɛ. A ye dugukolo mankan ko nɛmɛ-nɛmɛ. A ka sɛnɛkɛlaw ladiya. Maa o maa ye sɛnɛkɛla tɔɲɔ Ala b'i basa pɛrɛ jahanɛmɛ kɔnɔ. A walawala. N'i kɛra faama ye Ala b'i furu fara ka walifɛn bɔ a kɔnɔ. Bilahi. Sɛnɛkɛlaw tɔɲɔnen don. Angɛrɛ juguw bi cɛ ka di u ma angɛrɛ sidɔnbali denw. Naam. U b'a kɛ ɲɔ na a bɛ ɲɔ tɔ fara. Ka tila k'o angɛrɛ juru kani. Belebele. Sɛnɛkɛlaw la. A walawala. Kuma bɛɛ juru baden ta sɛnɛkɛlaw fɛ a filɛ ka sɛnɛ nagasi nin ye. Ka bankiw caman jɔ ka gɔrɔkɔ juruw don sɛnɛkɛlaw la. Sini ɲɛsigi banki, sinikɛnɛ taciɲɛ banki, diinɛ t'a fɛ. Sako a faamuna. A faamuna. T'a fɛ professeur kuma fɔtaw ka ca. Ya Rabbi zidna imanan. Ala ka limaniya d'a ma silamɛw. Amen. Ne ko n b'an fɛ kuma kunfɔlɔ la ka fɔ jamana gouvernement ye. Naam. A ye balo nɔgɔya dɛ. U bɛ mankan kundan ci la diɲɛ arajo bɛɛ la diɲɛ journal bɛɛ la ko sumaya bɛ sen na. Naam. Ne m'a fɔ kalo don dɛ. N m'a fɔ sumaya bana ye nkalon ye dɛ n t'o fɔ dɛ. Nka sumaya tɛ ka mɔgɔw faa dɛ. Kɔngɔ de bɛ ka mɔgɔw faa. Cɛkɔrɔba de walawala. Ni wajirikɛlaw m'o f'a ye ne de b'o f'a ye panbara pa. A faamuna. A faamuna. An b'a fɔ sumaya tɛ jamana na dɛ. Sako nka kɔngɔ bɛ ka maa hakɛ min faa Mali kɔnɔ. Sumaya tɛ k'o maa hakɛ faa. Ayi. Sumayatigiw hakili b'a la. Sumaya ko ye tiɲɛ ye. Nka kɔngɔ ka maa faa ta ka ca n'a ye. A tɔ bɛɛ nkalon fɛ kirikiri. Sako n ko kɔngɔ yɛrɛ y'a dama bana de ye. Wallahi. Ni kɔngɔ b'i la i bɛ haalo i bɛ girindi. Joli bɛ ban pasa bɛ ban. Silamɛw Ala m'an kunna di yan. Amen. Yɔrɔ tun b'an fɛ k'a fɔ jamana gouvernement mɔgɔw ye a ye balo nɔgɔya. Ni balo ma nɔgɔya jamanadenw bɛ sa ka ban pewu. N'i tɛna waraw mara a bɛ gɛlɛya dɛ. A ka don suguw kɔnɔ n'a ye commerçant nata baden min ye ka malo feere 8,000 7,000 k'a sɔrɔ a ko 6,200 don a ye pied don a tigi la. Belebele. A faamuna wa. Cɛkɔrɔba de walawala. Sabu min bɛ fɔ télévision na malo prix ko la ani arajo la ani prix min bɛ sugu la ko siya kelen tɛ. Kelen tɛ. Ma Ala k'an kunna di. Amen. Ɲɔ feerelaw ɲɔ feere bi daga malo feere bi daga haramu tɛ. Nka balo feerelaw bi balo caman san k'a mara k'a ŋaniya ko Ala k'a gɛlɛya waasa ka miliyari sɔrɔ Ala b'i basa pɛrɛ jahanɛmɛ na. Wallahi. Fa bɔgɔbɔgɔ. Wa jamana gouvernement a kana jamana baloko monopole di mɔgɔ nata baden kelen si ma. Kizuzina. M'a f'i ye n ko n bɛ kuma kun filanan n bɛ dɔ f'i ye limaniya kan wa. Mali bɛɛ farafinna bɛɛ mumini t'a la. Belebele. Ne de y'a fɔ a panbara pa. Cɛkɔrɔba de walawala. Ni n ka perewu sigi bɛ Kayira studio kɔnɔ yan. Ni min ko ci njɔgɛ bɛ yan dɛ. Wallahi walawala. Wallahi ne walawala. O tɛ diinɛ de dɔn. O de bɛ ka maaw bila kundangan la. Belebele. Ne m'a fɔ mumini tɛ dɛ. Kira de ko a tɛ. Mali ko tɛ dɛ. Farafinna bɛɛ mumini t'a la. Belebele. An bɛ don min na bi. K'ale Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama Ala kira ko Ala ka nɛɛma kisi jiri kira kan
أقول لا يكمل للمرء الإيمان حتى يهب لأخيه ما يهب لنفسه. هاي تكسر. كيرا كوما تك مؤمن يجيء بيبي هذا من كانوا ييرا فيكو كانوا يسجنوا. o ma be mini farafina ya atei wajile kala werama tanya da ambedo sako abenga ni ajugu ambe bala wallahi jamana gouvernement bara kala werama tanya da ministre werama tanya da beka nya ndabali dibita werama tanya da beka nya ndabali sako jamana president de republique werama tanya da beka nya ndabali oye muumini yayewa ai kila ko ma teke muumini ye ibe here men kanu ni ire fi ko kanu ni sigi nyoyi sako fi ko kanu ni barake nyoyi wallahi on be ka yala ka nyoan doje chinya ka nyanga sore degere nemi be place la gouvernement barela ayere shinji abalima abo bla wari ke shukuna Allah hal na doni be tawla o tikai oye muumini yayewa ai kira ko ma take mu'mini biki iya daga here fece ko figa ke sigi nyaa ta fete o ma be auna wa ai kuma mu'mini bana wajiri kare tayo alimani tayo fiu an wani islamu yin gande mu'mini sabu ma ma kwa dalla ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullahi islamu wallahi nga mu'mini ya degere kategoru de bana billahi ta nyefe hatta liman yaddogo ya de kama be jene ya wara ne flani jene me kan ve ya be halo to ti dun halo nyoti dun ai shini wa fana jene ya to jugu ya shini wa ma ya fama da bilbili ana nunkunguru ni na nanga jamana naya kana fa beke jene ya ke soye bilbili dina be sama ai halin misri da o kerefe la bilama ubeka alamine kasunguru baso jwa kerefe chawli muso bi doye ka nyan chongo nam militi duro militi ta akozi de kemefla wallahi ala ni shini wa bleni no nodo sheria be sone machi kudi ai fiu anana ne moto ya ka moto chaye ne adama de mama ya safara fina ya abeba sela uka telefone beti bilbili uka mobile beti wallahi sheria be sone machi kudi ai nan jamana wajule kala karaka udama sene nyoro makani nyoro fo jamana gouvernement oku hakili to shino ka dilale fe la nga jamana na abi jamana senga jigo ya ka beka moto kurani ndigiye katla kana bebla sela sako o porese manye katla ka quartier besa na ka sonu ndu ala ka ka tutusoi le mania dogo ya de flaka mo bla la jene so ka chambi ni baraka yorobe wala namu professeur hatta yufalu zina indana biddain ala ni mo baliya se bidnyala baina fo jene ya be ka ke juru labi wala ebeta ni warati kuna ba fa ki ba juru ta ni kalo sarai ba sara amma ke malo warai akirae amma ke nyobo warai sheria be so amma ai nare tatnya wala doye jamana ina farafina be ababela na kerangara le manebe kuma ni ka jamana de nana nebe ka action ba be farafina bela wala kamalan babi ta gele yake sunguru bafe ko kaloma sakomba sara katlaka banka sara o kuma bitlaka ta se police la Allah ajuru kanene malo yake sunguru baina ate kamalan baina utana polisi kama ze ko ka juru kane o fana masana piedula nam wajile kala ube jamana kona adama sama ko juru kane be polisi la juru kane be gendarmerie la malo kane juru te nyo kane juru te moto ko juru te fo juku nango juru wala sheria be sama ai ngani mbe malo ya dogo ya de adama de onyena ni limani ya dogo ya na mo professeur ayyuha al-ikhwa ambal maslamew oui سئل الرسول صلى الله عليه وسلم ويا على كراني نغا على كنامن كيجي جيري كراكا نعم هل يسرق المؤمن اكو كراما كو مؤمن بشيني كوا نعم قال يكاد كراكو ابسرو نيا كشيني كني مؤمن دكنا شيني بيجيكا كونو وي هل يزني المؤمن اكو كراما يلا مؤمن بيجني كوا وي
قال لا. kira ko mu'mini ta jɛnɛya kɛ fiyewu maa bɛɛ jɛnɛya kɛ bɔra mu'miniya la awɔ ne ko ma ko mu'mini tɛ diɲɛ kɔnɔ minnu ma kalan kɛ a b'olu kamana gan sako maabaw bɛ Mali kɔnɔ dɔnnibaabaw bɛ Mali kɔnɔ kodɔnnaw bɛ Mali kɔnɔ nka mu'mini tɛ farafinna mu'miniya ye catégorie ye mu'mini lakika tɛ sɔn k'a bolo don walimuso bolo belebele diɲɛ bɛɛ mu'mini lakika kira suna o suna fɔ diɲɛ bɛɛ ko k'a kɛ mu'mini lakika tɛ kelen bɔ kira ka suna foyi la ngoroba da wolo o ma bɛ Mali kɔnɔ ayi bomosi bilali suna ye wallahi nga kosa na tubabu ble American ble kafiru o ya ala mine ka mɔgɔw gɛn ka bɔ bomosi ko kan pewu minnu tulo bɛ arajo kayira kana China a ye commerçant ɲininka minnu bɛ taa Dubai minnu bɛ taa États-Unis minnu bɛ taa Faransi cɛ o cɛ bomosi baden yɛrɛ idisi baden kan u tɛ sɔn ka visa d'i ma mun kama Américain awɔlɔwɔlɔ u y'an papa ɲɛmɔgɔ batigi bɛɛ ye bomosi bila sabu bomosi bila man di sitanɛma ye wallahi mu'mini lakika tɛ sɔn ka kira ka suna si diɲɛ bɛɛ a t'a yɔgɔyɔgɔ fiyewu anw fɛ farafinna yan bi suna bilala pewu dankɔrɔba de wɔɔrɔ diɲɛ bɛɛ fɛ an bɛ dugawu de kɛ an kana na faridaw bila n'o tɛ suna ko kɔni nɔgɔyara Mali la yan o pewu k'i bolo don walimuso bolo kira ko i ta tɛ muso o muso ye n'i tɛgɛ don n'a bolo hali k'i tɛgɛ don naam jahanɛmɛ kɔnɔ a k'i tɛgɛ fura jɛni f'i kamagun siɲɛ 70,000 o ka nɔgɔ i ma ye k'a da muso tɛgɛ muso min t'i ta ye Allahu Akbar wajirikɛla jɔli b'anw fɛ Mali la yan n'o bolo bɛ don walimuso bolo a ka ca alimami jɔli b'anw fɛ yan n'o bolo bɛ don walimusow bolo a ka ca nka an ma bɔ silamɛya la dɛ a ye kuma in faamu han an tulo b'a la a bɔra mu'miniya de la wallahi parce que silamɛya ye adama article de ye n'i ye dɔ kɛ a b'i dégradi o kuma ala k'an bɛ sababu ma t'a fɛ pour amin naamu ayyuhal mu'mini lakika a diɲɛ bɛɛ mɔɔ maa k'i ye karamɔgɔ ye i ye waajirikɛla ye diɲɛ bɛɛ mu'mini lakika n'a mago jɔra faamaw la ala de bɛ faamaw wele ka n'a ka so ka ala ka tasa da f'u ye belebele mu'mini lakika tɛ sabara don a sen la abada ka taa tubabu bile sariyatigi ka wele k'a jaabi anw bɛɛ bɔra mu'miniya la laaji an bɔra mu'miniya la awɔlɔwɔlɔ an ni tulo bilenw de bɛ baara la sisan an bɛɛ don Mali dama tɛ diɲɛ bɛɛ farafinna bɛɛ don bi awɔlɔwɔlɔ anw y'a mɛn waajulikɛla sɛbɛn ko ma ka waajulikaw na ko n'i ye dɔnnibaa lakika ye don o don faamaw ka biroda la gaw nin magoya bɛ n ye nin magoya bɛ n ye ko aw kana ɲininka a ka diinɛ na ko a t'a dɔn belebele dankɔrɔba de awɔlɔwɔlɔ anw bɛ cogo di bi Mali kɔnɔ yan Mali waajulikɛlaw an bɛɛ b'a la n yɛrɛ b'a la belebele mun ye waajuli gɛlɛya ka bɛɛ kɛ kafiri ye k'i yɛrɛ kɛ alijinɛ den ye n ko maa nka de bɛ diinɛ kɔnɔ wallahi ni wo min b'an bɛɛ la an kan k'a fɔ ɲɔgɔn ye dɛ anw jamana laban waajulikɛlaw a bɛɛ cogo di bi dankɔrɔba de awɔlɔwɔlɔ jɔnni b'anw fɛ yan min ni faamaw tɛ baara la a tɛ yen o waajulikɛla jumɛn bɛ yan ayi u b'anw de bila misiyɔnw na an b'a kɛ fana mais o t'an bɔ silamɛya la hɛn naam n ko a ma an bɔra mu'miniya de la kuma labanko ɲuman ala k'a d'a ma amin labanko jugu ala k'an kisi a ma amin sallallahu Muhammad wa sallam naam ayyuhal ikhwa an balima silamɛw ولقلة الإيمان اعتمد المسلمون على الكفار في يومنا هذا لمن يدعو كما بي نعم أو سلام سر لكافر ولا ده أمبدو والله أنت تعمل مصري جوبي نعم فكو autorisation ما دي فلا gouvernement fait نعم مصري autorisation بيننا على فوا بيننا gouvernement دي أكمل بيننا على فوا gouvernement كيما كابي سلوا أي من تايكا مصري autorisation ينات هذا هو ده والله أو واجل كانوا باندي سجوشين يربالا كافا gouvernement رسيبي سديا أسيك شيء دوا أي
on de kana gouvernement nyini nga abe bara mena esiga abe bedine kono wallahi esiga nga ta papier nyini bulu nga ambe tara nyini nyere tabe mbulu misiri ti dayela ni papier mata nyini ufe sabari ni kaka kadema ko njena na ta misiri dayene nazara bleka sabani do na bolo ko fe sabani le mania madogo yawa adogo ni men gonda na ka da yahudiya ufe anda nasara ufe anga feti nyana bobi ala ni limania dogo ya fe na matangu ngo fa kafiru billahi ta fe professeur oui أما في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه كنا كجنون واتي لك نمر كجيري كراكا سلامي دمنا واتي سلامي كورلي أتنى جلا واتي كاسر بوليتيكي مدو على تندى بوليتيكي دونا ديننا نعم كان حالي سيغا والله ايه كما موا يامي غامي مين فو سلامي ونينا ado be atubo dinana ai politiki do dinana de ala kiraka wata laka na marki jiri kiraka kafiru da kuma ni songa sara islamu nam pourque ukutoi nga bislamo de ni songa sara kafiru ye wallahi dina magasha se kontroli akeraye mundo limani dogo ya ala maangu na diara amen na bango nyuma ala kadama amen sheko hamala nyora wali yukundiri nam wali yumanchanda ala ka nafa na barka amin sheku hamaullah nazara ble uya medaye dama akwala ta medaye fe ay medaye bla duguma ka sike ka tereke sako ate bobara ble ka medaye fe billahi nga an wajire kala be ka gun koro de ta ku yene diplôme india ni jamana ina uyene décoré ni jamana ina uyene medaye ni man jamana ina joni nya dima silana kundige jima nya dema mu'mini kundige jima nya dema no tobe jinye kono kafiri tubabu ble muno ngonde alafe ende tura on gara mo be kan kun kora tadri no lu de kam medaille di ano lu ka place nyini ba wade wala tubabu ble ya fete ndo ka diela tige article na politique la abebe anga misiru kono bi abebe anga wajulu labi da wade wala ka fo misiri kana ko commission politique te odo organisateur politique te wallahi ninde misiri commission yi ninde misiri organisateur yi ninde misiri wulukeni ninde misiri lekay ninde misiri halala ninde misiri nyamade ha politique te allah kina ka wati misiri ko la joli dosa uba fe ka ke soni sisani almame bena sigidoro mo ko voter akera chukoti agelera anya politiki ma wala dege wa amu la dege anyu la dege ramo ala mangu na di amen na beli man yaddo ya ita professeur nam يقول الله سبحانه وتعالى ay wa da kurnya flame bo garbo de nga kula nam afamuna jamana gouvernement ko abina yoro de dila ko garbo kata blaye uka bo mo nya ko rodela uya fo beka mo ko nyine nga beka dina la sila nyine nga ko beki hagala fo bebe ki ta fo na da fe me voix nam dem sane mo be yara la sira bala bana tula bana la dege tula o be garbu yalla mobile bi do fura do titama sambla sanani gouvernement ku korondo ku fara nyanga samia sele do kata foro be kadu mola nga no barala ma kora bala mamrun desaledo ko ka dele kala uche ka tu fara nyanga yora dala nam anta labi na laji defata la sini nda gouvernement ma deme akmana nda alimami deme akmana nda wajiri kala deme akmana soko sabo yenga ni ajugo de nya dame na toy wode wala mali be dele kala o modeli de tekelenye wallahi do bena sela dele kala do bena moto la dele kala do bena mobile la dele kala do bena avion ba dela dele kala do abele dele kala mabo dele kala ay samuno na mo nye kore dongo do mo taka mo nya oluye na fara ka so ba denjo ka to lu ko ndo ku be o tu do ne kaburu lawa wallahi ndala be ndala shini je jugu la baye nyanjuru sako afamuna nga muno ngare mbika dasa no mbla fa be fe sharia majanai
siya bedde mala nga flaw de ka chana ha bilbili flaw aya janda ade una de wala nana kiyama kungo be ana de unja be gele yade ka de wula mata yoro shi kabla dele la palani na siraka sheria majenayi nga munu ngori bana nedu kuna to fiendeu ay bokene bade ka pambara pa ne gouvernement e sojo ka abla ya fa majenayi ay bo soko putare tala ha bilbili jiebe wajuri kala tsaka fa ko cinjo kinjo dangoro wode wala ay rubi na kasa ko shi bade unda nata ita zina da ameriki ha be dedi dilla wallahi wodela ani yoro na ni deli la dola o ta bashi de ay mali be deli kala mo ko sita kelenya ka soro deli kala o te jamana ngona ya ngake ka sigati ne ko todiya mo ko titlengo fo nyama wa alacha deli tawa ngake te masigi bi folawa deli tawa wallahi kuma ala ka ambe sababu amin deri surunya ne do kinya fondere te tariyasa ay kuma laba me boka jamana gouvernement ko ne fula uyenga kuma kangelen labato ya odiyaranye nam katlaka dugo ke jamana television zoyi nade ya bomo éclaté mani arajo benaya Allah ngo baka islamo ka émission bonjour la télévision na ngo faka seka nona pambara pa wallahi dangoro wode da fo ngo ka ministre de la communication wele ka tere jugu ya fai ka siriki kona te wele télévision directeur bele ka tere jugu ya fai wa ya to islamo tala kwa mi dugo kai dangoro wode wala ministre de la communication ka me duga ku yi wallahi ku ya ngala kuma labato ka islamo ka émission sege anona tela wa diara alaye a diara na laji befoye kuni baraji sako ka ta sunguru baso mununye ala ka hakele nyuma ndu maula koron ve kele mimbe ala ka jika ta sumana amin ala jamana ala ka hera kai amin téléjournal yere dawla soro nyina ka bene mali sigira amasoro wallahi ka bene bola téléjournal la ala nana mogo bone kofe téléjournal la nam kabine mali sigira olu nywana ma baw ma bo téléjournal la sako wa mali be wuli olu nywana ma baw ti wuli o kera ne ka boli de kofe wallahi ja ma be sigi sebe fo télé la ati ma ka kafiri ja ma be ta ci fo gouvernement ye fa ka sokono o te ma ka kafiri o tama ki ya bora on dongo télé la bayoyi al fatiha erseledo vekela ala ka ban ala ka jamana nyamajo al fatiha beki bolo korata salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin dangoro wode ya wala kuma shuwara jirana amin sako isafu befo muri cheula chemine che befo muri muni be isafu befo muri cheula chemine che befo muri muni be isafu befo muri cheula chemine che befo muri muni be isafu befo muri cheula chemine che befo muri muni be befo muri cheula chemine che befo muri muni be isafu befo muri cheula chemine che befo muri isafu ala cheula chemine che befo muri mama ko mine do mane dari la de cheula chemine che befo muri ko solo da mine dari la de cheula chemine che befo muri siga so mine do mane dari la de cheula chemine che befo muri parasi ja do dari la cheula chemine che befo muri be ina befo muri cheula chemine che befo muri be isafu befo muri cheula chemine che befo muri isafu ala cheula chemine che befo muri goso mine do na dari la ojugu be bulilinya befo muri goso mine do na ne dari la muri be bulilinya befo muri wallahi cheula chemine che befo muri kone be isafu befo muri cheula chemine che befo muri kone be isafu befo muri cheula chemine che befo muri kone be isafu befo muri cheula chemine che befo muri me isafu ala cheula chemine che befo muri diga so mine dari la muri be bolilinya befo muri sebo janjo dari la de cheula chemine che befo muri bamako mine sanji befo muri mune be isafu befo muri cheula chemine che befo muri be isafu befo muri cheula chemine che befo muri mune be isafu befo muri cheula chemine che befo muri mune be isafu befo muri cheula chemine che befo muri
isafu Allah cheula chemineche Abeko mori. Siga soja nyoni darila cheula chemineche Abeko mori. Wasolo mina dona ni darila cheula chemineche Abeko mori. Bamago mina dona ni darila cheula chemineche Abeko mori. Kunebe isafu wallahi cheula chemineche beko mori Kunebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori. Kunebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori Kunebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori. Isafu Allah cheula chemineche Abeko mori. Koni bakari ba Allah cheula chemineche Abeko mori. Koma ba malodo na dari la cheula chemineche Abeko mori. Koni bakari do na dari la cheula chemineche Abeko mori. Wasolo mina dari la cheula chemineche Abeko mori. Mi bebo fu Allah cheula chemineche Abeko mori. Koni be isafu bebo mori cheula chemineche bebo mori Kunebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori. Isafu bebo mori cheula chemineche bebo mori Kunebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori. Isafu Allah cheula chemineche Abeko mori. Bamako janjo doni dari la cheula chemineche Abeko mori. Parasi tagado na soni cheula chemineche Abeko mori. Kunebe isafu Allah cheula chemineche Abeko mori. Koni bakari do ni dari la cheula chemineche Abeko mori. Porodi malodo na ni dari la cheula chemineche Abeko mori. Messi kala do na ni dari la jugube maloniye Abeko mori. Munebe isafu beko mori cheula chemineche Abeko mori. Kunebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori. Munebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori Kunebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori. Me isafu Allah cheula chemineche beko mori. Bamako mina do na ni dari la cheula chemineche Beko mori. Bamako mina do na ni dari la cheula chemineche Beko mori. Kunebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori Kunebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori. Kunebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori Kunebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori. Me isafu Allah cheula chemineche beko mori. Kurane doni bado beko mori cheula chemineche Beko mori. Koli bakari do na ne dari la cheula chemineche Beko mori. Koma ba malodo na ne dari la cheula chemineche Beko mori. Mama ko mina do na ne dari la cheula chemineche Beko mori. Kunebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori Kunebe isafu beko mori cheula chemineche. Me isafu Allah cheula chemineche beko mori. Diga so mina do na ne dari la cheula chemineche Beko mori. Wasolo mina do na ne dari la cheula chemineche Beko mori. Kunebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori Kunebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori. cheula chemineche Beko mori. cheula chemineche Beko mori. Me isafu Allah cheula chemineche beko mori. Kunebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori Kunebe isafu beko mori cheula chemineche beko mori.